Utikalo tile 28 san 2024, aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na, an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni Ala ye sibiri nata yira an na utikalo tile 31 san 2024 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛli Asimi Goyita, ale kan ka a kunda sini ale ye jamana kɔnɔna kan ka taa bɔnna o yɛrɛ kɔni kɛ sini ale ye jamana ɲɛmɔgɔ la. A yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛ ka taa bɔnna in kɛ kun min kama, o de baaraɲɔgɔnya min bɛ an ka ba Maliba ale ni sini ni ɲɔgɔn cɛ, o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na. Bakari Togola ni ale yɛrɛ kɔni kun ye an ka sɛnɛkɛjɛkulu maaw ka ɲɛmaaba ye, ni a bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan a bɛ wagati damadɔ bɔ. A yirala k'a fɔ tarata don ale yɛrɛ kɔni ka kiri papiye o yɛrɛ kɔni sɛbɛntiyala k'a yira k'a fɔ ko a kɔni kan ka san 5 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni kaso kɛ, ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ k'a kan ka miliyɔn 10 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ fɛnɛ sara jamana ye. An bɛ taa Kayi Dini kabi san 2023 kɔnɔna na, an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a yɛrɛ kun taala bɔnna kɛ Kayi Dinikaw olu fɛ yen walasa fɛn min yɛrɛ kɔni u ka lycée public ale yɛrɛ kɔni ko ɲɛnabɔlen ani u ka siraba dilanni. A yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, Kayi Dini ale yɛrɛ kɔni lycée public filanan o yɛrɛ kɔni sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn min yɛrɛ kɔni u ka sirabaw ye, ko o inauguration o yɛrɛ kɔni kɛla nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Kayi Dini ani a marabolo ma, u yɛrɛ kɔni ye foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma a ka wulikajɔ la. Halisa an bɛ to Kayi ale kunnafoniyaw kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni u ka stade ye min ni ale bɛ wele ko Makɔrɔ Sisoko, a yirala k'a fɔ o yɛrɛ fɛnɛ dayɛlɛla tɛnɛndon min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fɛn caman kura wɛrɛ o yɛrɛ kɔni kɛla nin stade belebeleba in kɔnɔna na. Ka sanga ni kalanko kunnafoniyaw kɔnɔna ye, halisa an bɛ to Kayikaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛnɛndon utikalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na, ko fɛn min yɛrɛ kɔni agropastoral maaw ye, olu yɛrɛ kɔni u ka ɲɔgɔndan o daminɛ Kayi ale marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kalanso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Dugukolo Konare. A yirala k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni na, ko candidat maa 82 ɲɔgɔn kɔ de b'u bolo, ko maa 80 olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni BT1, ko maa 2 olu kɔni bɛ ka kɛ ni BT2 ye. An bɛ Ala deli, Ala ka ɲɔgɔndan in ka ɲuman tɛmɛ, ka résultat ka a diya u bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ Masina ale marabolo ma, olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u kan bɔ ka wele ka o bila fanga tigilamɔgɔw ma. A yirala k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ, ko fɛn min yɛrɛ kɔni banbagaci jɛkulu dɔw ye, ko olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka Masina ale yɛrɛ kɔni lamini kosɛbɛ. U kɔni bɛ ka wele o bila fanga tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka bɔ nin binkanni wale in kɔnɔna na. An bɛ taa Bajankarakaw olu fɛ yen nɔ utikalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na, kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛba dɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ, dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɔla Croix-Rouge ani Croissant-Rouge olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ kosɛbɛ. Dɛmɛ yɛrɛ kɔni dɔ la Banjagara ale marabolo ma, o de bɛ wele ko jigi bonbon. A yirala k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni don la maa minnu yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ, o de u ka CSRéf jɛkulu ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni u ka ASACO maaw ye, olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan. U ye foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin nin jɛkulu ninnu yɔrɔ u ka dɛmɛ don na u ma. Faso halisa an bɛ to an ka fanga tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Danemark ye, ko ale yɛrɛ kɔni kunnafoniya dɔ o yɛrɛ kɔni jɛnsɛn, ko a yɛrɛ kɔni bɛna a ka ambassade min ni o yɛrɛ kɔni bɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na, ani a ka ambassade min ni o bɛ Burkina Faso, ko u yɛrɛ kɔni bɛna olu datugu. An bɛ taa kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso. Sibiri tɛmɛnen utikalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ binkanni walekɛla dɔw olu yɛrɛ kɔni taala binkanni wale ta ka Burkina ale marabolo sɛgɛrɛ, marabolo min ni ale bɛ wele ko Barsalogho. A yirala k'a fɔ binkanni wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, maa caman o yɛrɛ kɔni bɔnɛna a ni na, ka tila ka maa caman o jogin. O hukumu de kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni Niger jamana ɲɛmɔgɔ général Abdourahamane Tiani, ale bɔla ka foli bila, ale bɔla ka dusumakasi dusumakasi foli bila kɛ ka ɲɛsin Burkina ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ma, Kapitɛni Ibrahim Traoré, ka sababuya kɛ binkanni wale min ni o kɛla olu fɛ yen nɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ, taratadon, Iran ale yɛrɛ fana jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fana tilala ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila. A y'a jira k'a fɔ binkanni wale min ni o yɛrɛ kɔni kɛla Burkina ale marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Barsalogho, ko a yɛrɛ kɔni ma jɛn n'o ye kosɛbɛ, ko a ye binkanni wale in k'a condamner. O fana tɛmɛnen kɔfɛ, a tilala k'a ka dusumakasiya kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni ci kosɛbɛ Kapitɛni Ibrahim Traoré ma, ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma, binkanni wale min ni o yɛrɛ kɔni kɛla u fɛ yen nɔ. An bɛ Ala deli, minnu bɔnɛna u ni na, Ala ka bada nɛɛma k'o di u bɛɛ lajɛlen ma. Minnu yɛrɛ fana joginna, Ala ka nɔgɔya kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye. Ni ne tun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na, an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.